Ambi ala tanu ka ala taala wale ɲuman dɔn ala min ye dɔni ani dɔnnibaw jɔyɔrɔ bonya k'u kadira kɔrɔta kisi ni nɛɛma k'o ɲini Allahu fɛ a ka kɛ dafɛw la sɔn hɛrɛma ka Muhamadu kodo ani a somɔgɔ sanumaw ale min ko ten a ka kumakan sanumaw na ko dɔni ɲinini ye jagoya ye silamɛcɛ kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kan ani silamɛmuso kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kan an baden TV sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw fo k'a wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la wajulu kɛnɛ kɔnɔ an bɛ Côte d'Ivoire jamana ka Abidjan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko di Yakoro ka sanga ni denmisɛnw ka kalanbila hukumu kɔnɔla ye kalanyɔrɔ min tɔgɔ dalen don denmisɛn cɛmanw ni denmisɛn musomanw lamɔyɔrɔ ni a ɲɛmɔgɔya o ye Maliki Tesoke ta ye ale ka kalanbila hukumu kɔnɔna la denmisɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinan kalanbila kɔnɔ ni ka walanda sanumaw di alisilamɛ jama ma kɛnɛ sereyara alisilamɛ jama ba fɛ an ka jɛ ka walanda ninnu lamɛn. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ha ya ain sad. Zikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آكلا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي آكلا وقد بلغت من الكبر عتيا في مدرسة شرفلا لتربية البنين والبنات في كوكودي أكويدو مالة الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على كراكوني مانكيشي بايا ناسوموكو آية المنافق منافق تماشين ثلاثة سبدو إذا حدث ناكمنا كذب أبقرنتك وإذا وعد نايلايدتا أقلف أتادف وإذا أتمنى نادلالا خان أباجف حديث شريف ويحدث قرط لي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مادة حديث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على كراكوني مانكيشي بايا ناسونغوبو النظافة sanuya minan imani oeli mani yadoe ade shosharefun oya jisakara taniye madatul hadis qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala kirakone man kishiba ya nasimoro li imamu alayhi salam imamu ali makishiba kan li ami salasatu alamat ko sharia sawa debe don bala awalan afolo sirko helam abechi afa akumana sayan aflana waltinabul haram aba yoro manjanya ka ba haram koma salisan asabana wa an yatawadda linasi kullihim aba ramaji mogobe hadithu sharifun wa ya risakaratan. Le thème que j'ai pour vous aujourd'hui,
c'est les droits du voisin. C'est une obligation pour le musulman de respecter les droits de son voisin, même si celui-ci est non musulman. Allah l'exalté soit béni, a dit dans le Saint-Coran, Sourate 4, verset 36. Agissez avec bonté envers vos pères et mères, les voisins proches et les voisins lointains, les orphelins et les pauvres. Et selon le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, l'ange Jibril ne cessait de me conseiller sur le voisin jusqu'à ce que je crus qu'il pouvait l'hériter. Et selon le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, encore, je jure par Allah qu'il n'est pas un croyant. En lui demandant mais qui est-ce, il dit celui dont son voisin n'est pas à l'abri de ses méfaits. تلميذ في مدرسة الشريف لتربية البنين والبنات في كوكودي أكويدو مادة حديث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على كراكوني من كشبا يناس مغا من حمل علينا السلاح نمام يكربول ولي أو كما فليس منا وتقل موت أو دوي ومن غشنا نمام ينجنفا فليس منا وتقل موت أو دوي حديث شريف ويا حديث قرطاني مادة الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ala kira kune mani keshibai ana sumur inna masala alul beisi ika doni kira sumur misalia feku auma kesafina tinui abena fonui kakuru man rakiba ni moromi yelelaka naja akeshila waman takalafa anha ni moromi banauma garuko abunena hadisu sharifun oya desa korotani تلميذ في مدرسة الشرفلة لتربية البنين والبنات في كوكودي أكيدو مادة الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على كلا كنما نكشباي أنا سمو من كان يؤمن بالله واليوم الآخر نمومن لمن يلا على من لا له فلا يخزي جاره أكنا سينو تورو ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر نمومن لمن يلا على من لا له فليكرم ضيفه أكلنا بنا حديث شريف ويا حديث قرطاني تلميذة في المدرسة الشريفة لتربية البنين والبنات في كوكودي أكيدو مادة الفقه الدرس الأول ولندا فولو غسل الجنابة جنابة كولي هو غسل جميع بدن بنية العبادة ode jiki farikolo bela jelen lawani bato nganiae qala Allahu ta'ala ko wa in kuntum junuban ni jeneba nogo yaudo soro fatoharu akau yere sania mujibatul guslu jeneba koli wajibi ya feun hiya ode umurun baradole iza asabat muslimu na islame do soro yajibu alayhi abe wajibi aka gasulul janabatu aka janaba kolike wahiya odeye awalan afolo aljima'u kafunyongoya sanian aflana korojol maniyu boli salisan asabana alhaidu ladajeli rabi'an annanina annifasu bangejeli khamisan aduruna gasulul maiti shukoli o kọfẹ a máa ń fa náà karamọ́gọ́ fò no ya nga fondateur Imam Malik Abdullahi Tesuge alaka shijani kenya in labako nyuma dama تلميذ في مدرسة الشريفلة لتربية البنين والبنات في كوكودي أكيدو مادة الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ye a n'a somɔgɔw ala unabbiukum bi akbaril kabairi a tɛ jɔn ka jurumubabaw fɔ a ɲɛnɛ kɔɔlu o ko bala tiɲɛ don ya rasulalahi ya ala ka kira fakɔɔla ala kira ko al-ishraku billahi kafira fara ala kan wa o ko walidayni ani bangebaga fila ka kɛ wa qawlu zuri ani seereya jogo hadisun sharifun o y'a disa kɔrɔ tari ye haza wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أنا تلميذ في المدرسة الشرفلة لتربية البنين والبنات في كوكو جاكيرو مادة العقيدة معنى إقام الصلاة كسل جوكرة معنى إقام الصلاة كسل جوكرة هي أن تؤتي صلوات الخمسة أولي كسل فالدلور سلي كما أمر الله إنا فعل يا يمر يا شغمي بشروطها نشرتوي في أوقات المعينة أوقات كلا كلا نيغونو فمن أنكرها نمغميا قالون تيجيا فقد كفر جنا تيجيلا مغا كافريالا ودليل قوله تعالى الدليل على تعالى كما كان فاقيموا الصلاة أي سليجا إن الصلاة إكادون سلي كانت على المؤمنين الكتابا أجاكوا لندمومنوكا موكوتا أواتيلا هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلميذة في مدرسة الشرفلة لتربية البنين والبنات في كوكوزي أكويرو ماذا تفيكم أركان الصلاة سيلي جوسي هي أمور بارادو التي بارامي تبنى بها في الصلاة نيا كيكا سيلي كونو هي 14 ركنا جوسي تناني وهي أودي أولا أفولو أنياتو نانيا سيليني ثانيا أفلانا تربيراتو إيرام الله أكبر فولي ثالثا أصابنا القيام لها كي جناي رابيا أننا قراءة فاتحة كلاني خامسا ألونا القيام لها كي جناي سابيا أورنا الركوع كتاوكولا سادسا أولون فلانا الرفو منه كويلناي سامنا أشيغنا السجود كتا سجودا تاسيا أكونتنا الرفو منه كويلناي آشرا أتنا أتوب أنيناتو كما فا أدي آشرا أتن كلنا الانتداء كيكلي سادي آشرا أتن فلانا أتبت بين أركانو كجسو توتو نيونا سالي آشران أتان سبانا السلام كسلام بلا رابي آشران أتاننا الجلوس له كيسيناي إذا تبت واحدا من هذه أركانو نيكين توني جوسينا بطل صلاة إيكا سيدي تشينا sananga bwanga kumakon amanga karamogo jefuna terfo no ya fana karamogo Imam Malik Abdullahi Tesge alaka shijan kene adama haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. تلميذة في مدرسة الشرفلة لتربية البنين والبنات في كوكو جاكيرو الموضوع العقيدة بيعة على الإسلام كباك إسلامية بيعة عينية باك رنجرني وهي واجبة جاغو يدو على كل مسلم ومسلمة إسلام تشكيلين بلا جلين عن إسلام مسو وهي بيعة على العقيدة وديكي يرفر على ما ولا أخلاق اجتماعية أن جو دما دما من فرلا نيوكام
وقد أخذها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جانا على كرايبات مغو من كشبا يا ناس مغو من كل من أراد الدخول في إسلام مغو يمغو من نصنا الإسلام يعني لذا يتمو قرآنا بها ودلا قرآن يأكفهم وأعظم شأنها أنها بنيو كفهم وأكسل أمرها أنها لبرا وقد ورد النصوح في القرآن الكريم جانا 7 من القرآن باكونو في سورة الممتحنة سورة الممتحنة قال الله تعالى يا أيها النبي نايل النبي نما إذا جاءك المؤمنات نمين موسى نانيما يباينك كو بباهي على أن لا أشرك بالله شيئا كو تفلا فرالكم ولا يسرقنا كو تشوانيكم ولا يزنينا كو تجناكم ولا يقتلن أولادهن كو تولدون فهم ولا يأتي ببهتان يفترينهم بين أيديهن وأرجلهن كو تنمر كو سنفلانو بلو فراكم ولا يأسينك في معروف كو تيكا كما كنسوسو فبايوهن إيغا بايا دوما ويستغفر لهن الله إيغا على يفدولوي إن الله إيغا دعالم غفور رحيم يفهم مسادو عنهن مسا تلميذة في مدرسة شرفلا لتربية بنين والبنات في كوكوتي أكيدو مادة التربية اختراع معلم كلام غجبونيا أنا أحب معلمي نبغى كلام غجفة لأنه يعلمني القرآن سبلا إلا دنيا قرآن لا ودين الإسلام أن الإسلام يدين ويربيني أين جغد ويرتبني أين لدب أنا أحب نبغى كرم غجفة وأحترم ما بني وأطيع أوامره ما كيامر يقول باتو إذا دخل معلم في فصل ni karamogo jedo na klasi kono akomulao mewili ae iktiraman aboyani koso waiza bada aldarsa na darsu faudamine askutu min taje wa astami'u ilayya malame la atakallamu ntekuma wala anamu ntesnogo wala alabu ntetungeke waiza rajatu ilal beiti ni shokola katalukono akra odorose mingada sukala wa aktobo tamarina mi ezesu sebe haza wa salamu alaikum. تلميذة في مدرسة الشريف لتربية البنين والبنات في كوكودي أكيدو مادة أكيدة أنا مسلم صغير نسل مدين أعتقد مادة بأن محمد kwakotere Muhammadu nabillahi alaka nabinyumadu wa rasulu anaka chide arsalahu ila nasi kafatan achira kana bela jendema wa huwa kataman nabiyina alele nabnyumu bela labai wal mursalina anishide fala nabiyya ba'dahu nabi nyuma wɛrɛ na kɔfɛ wala rasula ani ciden wa huwa afdalu anbiya'i wa rusuli qala Allahu ta'ala ko ma kana muhammadu make
أباءت من رجالكم أو ضلك الفاي ولكن رسول الله على كشيدندو وكاتم النبيين نمنيو دفبغدو هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا تلميذ في مدرسة شريفلا لتربية بنين والبنات في كوكودي أكيدو مادة العقيدة أركان الإسلام سلانيا جوسي خمسة لورو ومن أنكر واحدا منها ni mɔgɔ min ye kelen bɔ a la fɔ wa kafirun a tigilamɔgɔ kafiriyala awalan a fɔlɔ an tashhada an la ilaha illallah ka sɛ ko ala wɛrɛ tɛ yen ala kɔ wahdahu a kelen pe la sharika lahu filanan t'a la wa an tashhada anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ka sɛ ko an kuntigi muhamadu ye ala ka jɔn don a n'a ka ciden don. ثانيا أفلانا أن تقيم الصلاة إكاسيريجو ثالثا أسبنا أن تؤتي الزكاة إكاجاكابو رابعا أنانينا أن تصوم رمضان إكاسونغالوس خامسا ألورنا أن توجه بيت الله حرام إكالو تعالى كلاو مسويجي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلميذة في مدرسة شفلة لتربية بنين والبنات في كوكودي أكيدو مادة التربية الدرس الأول ولد فولو أنا ولد نيدم سيني Nasefo ngasano oafezo mekoroshinike ala siati ngakene yala waoye bonazofata mesanu yafe aselo kefaya mentega filako kobela lakele kakotobini kenye wabadao Aniklale kofe wa unazefo asnani في المدرسة الشريفة لتربية البنين والبنات في كوكوزي أكويدو ماذا تفيكو الدرس الرابع ولندنانينا أقسام مياي جيكلايرو أقسام مياي ثلاثة جيبكلا كتاكلايرو سبا أولا أفضل الماء طهور جسانما هو ماء الذي عليه لم يتغير لونه جميع ما يلما ولا طعمه جميع ما يلما ولا رأيته جميع كسما يلما بشيء نفوري كما إن بيري إنا فقلنجي والنار أني كوجي ثانيا أفلانا الماء الطاهر جمن كسانو هو ماء الذي عليه تغير لونه جمن يلمنا وطعمه جمن جايلمنا ورأيته جمن كسا يلمنا بشيء طائر نفسانو مدوي كلابانو إنا فنانا ولا أسالي أنيجي سالسان السبانا الماء النجس جنغلي هو ماء الذي عليه تغير لونه جمن يلمنا وطعمه جمن جايلمنا ورأيته جمن كسا يلمنا بشيء نجس نفنغلي دوي كالباولي
ina fasumune awil gaiti wal mabana kotaga haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الذي لا يخفى عليه شيء في الأرض وفي السماء والصلاة والسلام على خير الأنام والوري سيدنا محمد الذي بعث ليتمم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وسلم. اسمي عبد الملك بامبا ابن كازم بامبا تلميذ في مدرسة شرفلا لتربية البنين والبنات في كوكوجي أكويدو. مادة الحديث سأقرأ لكم من بعد أقوال إمام علي. قال إمام علي لا تصاحب إلا ستة kika jenkeni mɔgɔ ye ni jogo wɔɔrɔ dafalen bɛ mɔgɔ min na. Awalan a fɔlɔ man yaktum sirraka mɔgɔ min b'i ka gundo dogo wa man yasturu aibaka ani mɔgɔ min b'i ka lebu sutura. Salisan a sabanan fayakunu ma'aka fin nawaibi a bɛ k'i fɛ tumana min na n'a nɔgɔyara wa yusiruka biragaibi a bɛ k'i fɛ tumana min na n'a gɛlɛyara. Kamisan a loruna wa yanshuru hasanataka a b'i ka ɲumanyaw fɔ wa yatwi ani sayi'ataka a b'i ka juguma bali. Fa in lam tajidu n'i y'o jogo in sɔrɔ maa o maa la fala tusahib illa nafsaka i kana jɛn kɛ ni maa si ye. Salam à tous, chers parents, chers enseignants, chers élèves. Aujourd'hui, c'est avec beaucoup de respect et de fierté que je prends la parole pour rendre hommage à notre école, le groupe scolaire Shelfla d'Akedo, un lieu où nous apprenons chaque jour les valeurs du savoir, du respect et des récits. Oh Shelfla, temple du savoir, au groupe scolaire Shelfla, la lumière s'élève, les murs solides sortent, les rêves qu'on élève, salle bien, tenue coup propre, drapeau fier au vent. Ici on bâtit l'avenir, pierre après pierre, maître et maîtresse, guide au cœur parti. La craie trace la route, la craie trace la route, la voie trace les chemins. Vous corrigez nos fautes avec une main de nous, élèves de Shelfla, tête haute et regard franc. On s'élève quand vous rentrez. C'est le respect d'un temps. Toujours bonjour madame, merci maître. On le dit sans détour, car sans vous, nos cahiers resteront sans contour. Shelfla Akedo donné, école des valeurs, du fort, des têtes pleines et de cœurs porteurs. Longue vie à tes banques, à tes chambres du matin, où le respect s'apprendra avant même les grands et le destin. La yazalu dini wa dunya qaimina ko anga dine na anga dunya chedo madama al arbaatul ashiya ko foni fenani nga dafa Imam Ali ko anga dine na anga lara tejo foni fenani no bana dino anga dine we nyewa anga lara fana tejo awalan afolo madama al abniya la yabkhiluna bima hawlu Koni wati uyo temangela dabla fena feni gobulu na o wati uyo temangela dabla fena feni gobulu o de seti uye femi ga chai golo iga hine mo dola ko doma ebi tigamangela la o tigamangela yayi aflana fen flama minaya ke anga dinete nye wangala anga dunya fala tenye o de ni doni baga yo ga doni bla barala e afitini min kala ibo fo mo nyine aga bara kene o ga sani fuye kigi ga doni fo mo nyine o ga bara kene ni doni tibo mo ga doni labara na fate dinela wa aga din fala tenye fen sabana madama juwala yastakbiruna amma lam ya'lamu amma lam ya'lamu
ko ni kodɔnbali m'o yɛrɛ bonya fɛn na o tɛ fɛn min dɔn n'an ko kodɔnbali m'o yɛrɛ bonya fɛn na o tɛ fɛn min dɔn o de ye k'i yɛrɛ bonya dɔɔni ɲini ma denmisɛnnin fitinin dɔ ka na fɛn dɔ f'i ye i t'o fɛn dɔn i b'u yɛrɛ bonya o dɔɔni ma ko sabula ko denmisɛnnin dɔ y'o dɔn anw bɛ ka ɲinɛ min kɔ mɔgɔ tɛ kɔrɔbaya dɔɔni ɲini ma hali n'i bɛ san 100 na i kan ka dɔɔni ɲini sabula dɔɔni tɛ ban o kɔfɛ fɛn 4 na n'o y'a laban ye madama al-fuqara la yabi'una al-akhirata bid-dunya tant que les pauvres ne vendent pas leur vie future l'au-delà pour la vie d'ici-bas ko ni fantanw m'o ka laara feere diɲɛ ye ko an ka diɲɛ bɛ ɲɛ n'an ko fantanw m'o ka laara feere diɲɛ ye o de ka ca an ka bi diɲɛ laban tile in na musow bɛ t'o yɛrɛ feere wari kama cɛw b'o suɲɛni kɛ o bɛ muso ɲiniw kɛ muso min t'o halala o bɛ ka warimuso jɛnɛya mɔgɔ bɛ ka jɛnɛya kɛ cogo la cogo min yɛrɛ cɛ ka jugu o kɔfɛ Imam Ali ko n'an ye nin fɛn ninnu dabila ko an ka diinɛ bɛ ɲɛ wa an ka lahara fana bɛ ɲɛ n'an ko an ka lahara o de ye an ka diinɛ sabula n'an ka diinɛ ma ɲɛ an ka lahara tɛ ɲɛ an k'an jija an ka nin fɛn 4 ninnu ta ka baara kɛ n'a ye a nafa ka bon trop. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ in jira ne ni aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan Ala min sɔnna ka fonisereya anw bɛɛ lajɛlen kan ni a ye anw dan k'an bila a ka nɛɛma kɔnɔ ni anw bɛ ka balo a ka nɛɛma kɔnɔ bi an bɛ o Ala in fo Ala min y'an dan ka bila a ka so kɔnɔ n'o ye diɲɛ ye a t'an ɲininka kuran sɔngɔ na a t'an ɲininka ji sɔngɔ na a t'an ɲininka so sɔngɔ na o Ala min sɔnna ka fonisereya anw kan an bɛ o Ala faama in fo o la Ala folen kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ a ka ciba sanuman kan n'o ye dafɛnw bɛɛ lasɔn hɛrɛma ye n'o ye Muhammadul Mustafa ye yarabi Ala ka kisi kɛ ani anw bɛɛ lajɛlen kan kira min cili kɛra anw ma ladegili kɛyɔrɔ ɲuman ye wa kira min yɛrɛ cili kɛra sababu ye k'anw bɔ jogojuguya la ka na an ka jogo ɲumanya tɔw sinsin an bɛ sɔli o alakiraba in kan an sɔlilen kɔ Muhammadul Mustafa kan an bɛ sɔli a sotigɛ sanumaw kan i n'a fɔ an balimakɛ n'o ye Yakubu Tesuge a bɔra k'a fɔ cogoya min na ko alakira ko ni mɔgɔ mɔgɔ sɔlila ale alakira kan ka sɔrɔ i ma sɔli ale somɔgɔw kan ale alakira mako tɛ o sɔli la o la n'anw sɔlila alakira kan jagoya don an ka sɔli a somɔgɔw kan ka daminɛ Imamu Aliyu la ka taa Fatimatu Zaharaw ma ka na se Hasanu ni Huseyinu ma fo ka na se anw fa ma a n'an karamɔgɔ a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an nujuru samaba cɛ min kɛra sababu ye ka silamɛya bila yeelen na cɛ min kɛra sababu ye ka kuranna aya dɔw laɲɛnamaya cɛ min kɛra sababu ye ka dogolenw bange nka bɛ basi ta ka kɔlɔnkɔnɔ banba de ma nka bɛ ba madani ka ala deli den de ma nka bɛ basi ta ka sirabadala kɔlɔn de ma i tatɔ bi min wa i segitɔ fana bi min o kɔlɔn in na n'o ye a Seyid a Sharif Usman Madan yala bi ni cɛkɔrɔba in ala ka si d'a ma hari ni a ka mission banna ka ban anw bɛ ni cɛkɔrɔba in fɛ anw cɛla harisa a ka to an cɛla sabula a yeli dama a bɛ anw furakɛ cogoya min na bilahi foyi ɲɛ k'a ye a yeli dama a bɛ limaniya don mɔgɔw dusukun na ni cɛkɔrɔba in ala ka mɛn an cɛla o la ale folen kɔfɛ an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la
a ka du kunko bɛ mɔgɔ min kunna n'o ye Sirifila Golokansigi ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara cɛ min sabalilen don cɛ min muɲulen don cɛ min hali ni yɛlɛla n'a yɛlɛla sen kan ni yɛlɛla sen kan ale de bɛ yafa deli e fɛ ka sɔrɔ e de yɛlɛla sen kan tellement que a bɛ maloya a t'a ɲɛ kɔrɔta ka tagama ni cɛ ye an b'a fɔ yarabi Ala ka si d'a ma a n'a dɔgɔw yarabi Ala k'o mɛn an ɲɛ Ala k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati yarabi nin diinɛ ta fanga Ala k'a d'u ma sabula nin diinɛ ni olu tɛ maa wɛrɛ tɛ min bɛ se ka nin diinɛ laɲɛnamaya ka o diinɛ in walawala mɔgɔ ye mɔgɔw b'a faamuya cogoya min na ni olu tɛ a maa tɛ o la Sirifuw folen kɔfɛ an bɛ nabaga cɛ ni muso kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin ani maakɔrɔ kunfin ani kunjɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na o la na mun gɛlɛya sans plus tarder i n'a fɔ aw b'a dɔn cogoya min na wagati taara ka dan kɛ o la salon an tun bɛ nin kɛnɛ kelen in kan n'o ye an ka kalanbila kɛnɛ ye an kun ye Ala deli ko a ka ɲina san yira anw na wa Ala sɔnna a ka ɲina san yira anw na ni anw sigilen don o kɛnɛ kan bi an bɛ Ala fo o la o la bi walanda min b'an bolo n'o ye thème min bɛ anw bolo k'a lase an balimaw ma an'an sinjiw ma an'an faw ma an'an baw ma o tɛ thème dɔwɛrɛ ye fadlul ilm dɔnni fisamatiya wa birrul walidayn ani bangebaga bonya wa fadailu ahlul bait nabi sallallahu alaihi wa sallam ani kira somɔgɔw nafa bi an n'an balimaw baro n'o ye dɔɔni i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na wagati taara ka dan kɛ an bɛna essayer ka yɔrɔ dɔw abréger ka tɛmɛ an bɛ tɛmɛ n'an ka walanda ye o la ani Imam Aliyu ni bonya ka bɔ Imam Ali yɔrɔ alayhi salam a ko unzuru ahlal bait nabiyukum aw ka lajɛli kɛ ka taa kira somɔgɔw ma kira somɔgɔw minnu filɛ dɛ a y'u lajɛ a ko falzamu samtahum aw ka duumɛ o ka tabiya la Sirifuw bɛ tabiya min kan aw ka duumɛ o nɔfɛ aw ka tugu a ma dan o ma dɛ falzamu wattabi'u asarahum wa aw ka duumɛ o ma aw ka duumɛ aw kana bila o ɲɛ la aw ka duumɛ o ka tabiya la o de ye wattabi'u asarahum aw ka duumɛ o ka tabiya o bɛ fɛn o fɛn kan ni Sirifuw bɛ fɛn o fɛn kan aw ka tugu o kɔ Sirifuw bɛ silamɛya de kan silamɛya de ye tiɲɛ ye Sirifuw tɛ nkalon ye ka tugu a kɔ abadan n'i y'o ye sira o sira kan bilahi tiɲɛ sira de ye nkalon t'a la o la a ko cogo di tuguni falan tukhrijukum min huda aw kana bɔ o ka sira kan fiyewu aw kana o Sirifuw tɛ bɔ n'a ye sira ɲuman kan fiyewu aw ɲɛ bɛ Sirifi minnu na o tɛ bɔ n'a ye sira ɲuman kan fiyewu a ko cogo di tuguni walan yu'idukum fi radda o tɛ taa ni a ye sira jugu kan fiyewu o tɛ bɔ ni a ye sira ɲuman kan ka taa ni aw ye sira jugu kan n'olu ye sira o sira minɛ ni aw ye a y'a dɔn k'a fɔ o de ye siratul mustaqima ye fo alijinɛ kɔnɔ o la a ko cogo di tuguni fa in labadu falbutu n'o wulila yɔrɔ o yɔrɔ aw ka wuli o nɔfɛ ni Sirifuw wulila fɛn o fɛn kama ko ka kɛ wuli o nɔfɛ i k'a kɛ ka n'a ɲɛɲini tiɲɛ don a ko cogo di tuguni wa in nahadu fanahadu n'o tarabasora fɛn o fɛn kan n'o girinna fɛn o fɛn kan anw fana ka girin o nɔfɛ o ye nafa dɔ de ye a la n'o nɔrɔ la fɛn o fɛn a ka nɔrɔ o la o ye nafa dɔ de ye a la ni nafa t'a la la Sirifuw tɛ girin o kɔ hali o tɛ wuli o nɔfɛ kuma tɛ ka girin ma o la o ma dan o ma tuguni a ko cogo di tuguni wala tasbiquhum aw kana bila o ɲɛ aw kana bila Sirifuw ɲɛ ka kuma n'o tɛ aw bɛ fili fatadilu n'o tɛ aw bɛ fili a ko cogo di tuguni wala tata'akharu aw kana yaakaruya aw kana retarder fiyewu an n'u hom Sirifuw kɔ
fatahliku n'o tɛ anw bɛ halaki ni shirifu y'i bila baara la walima n'o y'i wele i kana yakaruya kana tanba ta tuguni dɛ boli i ka to o ka ci jaabi walima o y'i bila min na boli i ka to ɲɛnabɔ fɔlɔ kana yakaruya n'o tɛ n'i y'a retarder billahi ala b'i halaki ne ka kuma tɛ Imam Aliyu de ka kuma don wa Imam Ali ka kuma laban kɛra min ye an bɛ min fɔ ka bɔ kuma na a ko innamal a'immatu i k'a dɔn kira somɔgɔw dɛ qawamulahi ala khalqihi lasigidenw don ala ka dafɛnw bɛɛ lajɛlen wa arafa'uhu ala ibadihi wa olu de bɛ se ka ala bato ɲɛ yira anw na fɛ ala bɛ bato cogo min na ala bɛ labato cogo min na c'est à dire olu de bɛ se ka ala yira anw na a ɲɛ ɲuman kan ka sɔrɔ fili t'a la shirifu ninnu dɛ olu de bɛ se k'o kɛ a ko cogo di tuguni la yadkhulul jannata ko mɔgɔ si tɛ don alijinɛ kɔnɔ illa man arafahum fo ni mɔgɔ min ye shirifu dɔn wa arafuhu wa shirifu fana y'i dɔn shirifu bɛ dɔn cogo di ka t'i kun yira k'a fɔ ko ne de don shirifu i tɛ shirifu yira la shirifu b'i dɔn n'i ka kɛwale de i bɛ ka baara min kɛ shirifu b'i dɔn ni o de ye o t'i dɔn n'i tɔgɔ ye o t'i dɔn n'i jamu ye o t'i dɔn n'i mamutu ye o k'i dɔn n'i ka baara kelen de wa a baara kelen dɔ ye mun ye ka dɔ bɔ ka di o ma k'o dɛmɛ ka kumusu bɔ ka d'o ma shirifu k'i dɔn ni o ye n'o kɛra lahara e bɛ don alijinɛ kɔnɔ e ka alijinɛ kɔnɔ latigɛ alhamdulillahi rabbil alamin walandaw tɛmɛnen kɔrɔ ko maba welelenw bonya kumaw olu fɔra ka taa se ko denfaya tun bɛ maa minnu bolo ani a denbaya tun bɛ maa minnu bolo u bɛɛ lajɛlen y'u ka bonyaw kuma fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala fo an bɛ ala tanu ka ala wali ɲuman dɔn ayiwa n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan o ye ala tanuba ye kɛnɛ min ɲɔgɔn ma ja kɛrɛnkɛrɛnyala minnu ye an ka siniɲɛsigiw ye o ka kalo 9 kɔfɛ o ka kalanbila kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnyala denmisɛn minnu bɛ ka lamɔ ni silamɛya ye ni mɔgɔya ye ni diinɛ ɲuman ye n'an nana an yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan an kan ka ala fo ka ala barikada o la olu de ye an ka siniɲɛsigiw ye jateminɛ ni recherche bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ adamaden ka faamu ani a kɛcogoya min bɛ bɛn k'a fɔ denmisɛnw bɛ kalan kɛ u bɛ min kalan o ka to o kunna a ka to o kɔnɔ jateminɛ bɛɛ lajɛlen na ko kalo 9 denmisɛnw n'a kalanna kalo 3 ka kan ka to yen a ka taa kunkolo lafiya n'o tɛ n'a tɛmɛn'a kan a kunkolo bɛ chauffer min donna a kɔnɔ a bɛ bɔ o de kama o ye kalanko labɛn ka bɛn kalo 9 ma an y'o kalo 9 kɛ hɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnyala karamɔgɔ ani mɛtiri minnu b'o o kunna k'o kalan an b'o fo k'o waliɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnyala an ka karamɔgɔ cɛ n'o ye Ustaz Abdul Aziz Kulubali ye mɔgɔ min don mɔgɔ jɔlen don mɔgɔ hakili sigilen don mɔgɔ majigilen don ala ko ko n'i ye majigi ala b'i kɔrɔta a bɛ ka min kalan a bɛ ka min don denmisɛnw kunna an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi ala ka a fanga se an ka jija nin na dɛ an kana pan ni su kama ye dama an ka kalan kɛ an ka kalan ɲɛdɔn a ɲɛdɔn yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnyala an b'an karamɔgɔ fo n'o ye alhaji imam malik abdulayi tesuge ye a min tora anw minnu bɛ mɔgɔ kalan n'a kɔnɔ an k'an cɛsiri baara ninnu ka gɛlɛn ni baara direction dira e ma i jija jɔyɔrɔ min dira e ma i k'i ka jɔyɔrɔ fa kana kɛ janfanci ye danaya kama de nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ an bolo mɔgɔ ka da e la ka tila ka tigɛ e la fo ka taa diɲɛ wili o tigilamɔgɔ tɛ da e la abada an bɛ min duwawu kɛ kalanso kɔni sɔrɔla ala ka mɔgɔ di imam maliki ma mɔgɔ min bɛ jɔ kalanso ninnu kunna ka kalanso baara kɛ a kɛcogo ɲuman na an b'a o fɔ ko barikala an y'o wele o nana an ka wele jaabi vraiment o ni ce o yɛrɛ ye yarabi dɔnni barikama bɛ ala bolo ala ka di denmisɛn ninnu ma an bɛ tila tun k'an ka parrain fo ani k'an ka marraine fo mɔgɔ mɔgɔ de n'an ye wele bila o ma ni kɛnɛ kan o nana an ka wele jaabi an b'o bɛɛ lajɛlen fo
ko ni ce o yɛrɛ ye an bɛ kuma ni an ka directeur Nɛngun de ye an tɛ kuma ni an yɛrɛ an bɛ kuma ni dɔ de y'an bila baara an bɛ kuma n'o ye o kɔfɛ an bɛ an ka maître ninnu fo vraiment ni mɔgɔ ko k'ale fo a bɛ bari ne yɛrɛ la mɔgɔ fota de ye ninnu ye o dɔ ye jumɛn de ye ka fara maîtresse kan n'o ye Tesube ye vraiment an t'a dɔn an bɛna fo ni da min ye a bɛ baara min na ni an ye kalanyɔrɔ la Ala de b'a dɔn walayi maîtresse bɛ baara min na Ala kelen de b'a dɔn o kɔfɛ an bɛ tila tuguni ka monsieur a ka fo ale fana ni ka denmisɛnw taara examen kɛ ɲinan o ka nin bɛɛ sɔrɔ a bɔra ale fana ka baara de la ani ka fara maître tɔw kan. N bɛ nabaga kelen-kelenna bɛɛ fo ka daminɛ a mɔgɔ fɔlɔw la fo ka na se a mɔgɔ labanw na an ka foli bɛ aw bɛɛ ye an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye an seereya k'an jɔ nin kɛnɛ sanuman in kan ani nin kɛnɛ nɔrɔman in kan an bɛ Ala fo bɛɛ sen tɛ jɔ yan bɛɛ tɛ sigi nin kɛnɛ in kan kuma min bɛ fɔ yan bɛɛ tɛ sigi k'a lamɛn fo Ala ka maa sugandilenw ani Ala ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw o la alhamdulillah an bɛ ka kuma maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka daminɛ Mali Laginɛ Mali Senegali an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maliyɛnw ye min délégué ka na o ye an karamɔgɔ Abubakari Gibo ani a ka kalanden Ali Togo an de nana ka na ɲina kalanbila kɛnɛ seereya kalanbila min kɛnɛ nani ye anw ma wajibi ye an ka na an sen jɔ a kɛnɛ kan o la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka parrainw ma ani an ka marrainw ma an ka foli b'o bɛɛ ye. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada ka Ala sɔnna ni an dɔ nin dɔrɔ belebeleba in na ni Ala ka cɛba dɔw sabu ye n'o ye an ka imamba Imam Malik Abdullahi Tesube a n'a ka jamakulu a n'a ka kalandenw a n'a kanubaw ka fara an ka sefu kan an bɛ Ala fo k'a barikada Ala ka nin sigi ɲɔgɔn caya Ala ka nin sigi ɲɔgɔn caya anw tun ka dɔgɔ nin yɔrɔ in kuma na mais bonya n'a dir'i ma a ka i k'a dɔɔnin fɔ alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada k'a n'a jamakɛ fo a n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yan ni n'o ci yan. Yani an ka don kuma kɔnɔ an bɛ an ka sabanan fɔ n'an y'o jɔyɔrɔ n'o ye dɔnnibaw la dɔnniba faamutigi la faamutigi o ye jɔn ye an ka sababu la belebele a Seydi Seydou Ousmane Manani Haidara Ala k'an nafa n'a barika ye o la o tɛmɛnen kɔfɛ o la a ka mɔden fana kɛnɛ sɔrɔ n'o ye dɔgɔnɔw ka sirani an b'o fana fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a barikada o la nin ye groupe walandaw mɔgɔw o kɛrɛnkɛrɛn an ka marrainba n'o ye an ka Seda Lala Hunkuru ale ye kuma di an ma k'an ka se ka foli bila groupe walanda tɔgɔ la ni minnu ye nin kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ Ala deli Ala ka san caman yira an na nin kɛnɛ ɲɔgɔn Ala ka caya an bolo Ala ka cɛsiriw d'an ma ka sababu ɲuman k'an ye ka laɲiniw sabati salli ala rasul. Ala ye an karaba ka an yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan n'o ye kɛnɛ sanuman ye o la an bɛ kɛnɛ ninnu sababu ɲuman fo min kɛra sababu ye Alhaji Imam Malik Tesube yɛrɛ ma n'o ye a Seydi Seydou Ousmane Haidara ye n'i ye fɛn o fɛn ye a bɛɛ ye sirifika de sababu ye o la an bɛ karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ n'i ye parrain ka folikan ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka parrain Yaya Inɔgɔ tuma min na n'a ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko imamu ye ale kɛ parrain ye a ma dan sɔrɔ a yɛrɛ la sabula ni kɛnɛ ka bon an bolo kɛnɛw la belebele o de ye nin ye tout d'abord kɛnɛ sigira kun min na n'o ye kalanso ye kalanso nafa mɔgɔ caman bɛ kalan nafa miiri ka taa fɛn dɔw la ka sɔrɔ a ti dan o dama ma o ye jumɛn ye kalan nafa tɛ ko n tɛ kalan sɔrɔ k'a kɛ a ye kan dɔn n'o ye arabukan ye a ye kan dɔn n'o ye angilɛkan ye a ye kan dɔn n'o ye faransikan ye a bɛ se a ye diɲɛlatigɛ ɲɛnabɔ n'o ye o ye nafa belebele ye mais bilahi kalan nafa tɛ o dama ye an bɛ don min na i ko bi ne ma yɔrɔ wɛrɛ fɔ dɛ duguba kɔnɔ ni den ma kalan walahi a ka ɲɛnamaya donna bɔgɔ kɔnɔ an ka misaliya ta dugu kɔnɔ sisan u bɛ ka micro territoire kɛ ka ɲininkali tɛnku denmisɛnninw na minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ Abidjan u b'a wele ko l'enfant de la rue
an bɛ yɔrɔ min na bi fɛn min bɛ se ka mɔgɔw bɔ lafandelayeli la o ye kalan ye u bɛ ka dɔw ɲininka bilahi an b'a ye yɔrɔ caman na ko ni den kɛra n ka den ye a mansaw ma ko lahara a kungo ka gɛlɛn mais bi an bɛ diɲɛ laban tile min na lahara denw caman ka hakɛ bɛ u mansaw la lahara k'a sababu kɛ u lamɔbaliya ye mɔgɔ ka kojugu kɛ ka tila ka na i jɔ ko a nimisa bɛ ne la walayi n'o tun ye lamɔba sɔrɔ a yɛrɛ la o ti kɛ bɔlɔmɔgɔ ye o de la kalan nafa ka bon n'o kɛnɛ baara dira Yaya Inɔgɔ ma walayi ino de zoni dɔgɔ ko a bonya jara u ye sabula ino de zoni dɔgɔ dɔ don o kɔfɛ famille Inɔgɔ bɛɛ walayi k'u ma dan foyi sɔrɔ ni bonya in na o la u bi Alhaji Imam Malik Tesuku n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo an ka parrain ye an ka denmisɛnninw ka parrain denmansaw ka parrain walayi a bɔra ka kuma min fɔ nin ye perefu dan ye o la an b'a fɔ ka barikada k'an ka maradi fana fo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalanyɔrɔ yɛrɛ tigi n'o ye Imam Malik Abdullahi Tesuke a ye kuma ta mikoro galama tengune a la ni ka bonya kumaw fɔ ka hakili sigi kuma fɔ kalanyɔrɔ in ko ɲɛ la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka Ala waliɲuman dɔn ka sɔli kiraba kan Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kira fɔlɔ ni kira laban o kɔfɛ a mɔden sanuma min bɛ an bolo min ka mission bɛnna Ala kira nana ni min ye a bɛ k'o ɲɛnamaya k'o kurakuraya n'o ye Aseyidi Serif Usmani Madani Hayidara ye ba Madani ka dusukun feere ani Basita ka dusukun feere o ka ŋaniya ɲumanya sara ale fana Ala sɔnna a ka ŋaniya ɲumanya la Ala ye denw d'a ma minnu bɛ balola bi 20 o bɛɛ fana kɛra ale fana ka ŋaniya ɲumanya sara ye an ka kalanbila kɛra ɲina 2026 kalanbila a kɛra wasa ye ni ye a tako 7nan ye sabula kalanbila daminɛna 2019 de la ani ɲina 2026 san 7 an ka kalanso eko différence dɔɔnin bi ani kalanso tɔw cɛ ko an b'u balo an b'a ye kalanso la ni kalanso bi denmisɛnninw balo tuma dɔ la ne hakilila u b'a wele ko cantine association dɔw de bi o kalansow dɛmɛ walima mɔgɔ dɔw ka dɛmɛ bon anw ta nin ne bi quartier dɔ de la quartier min bi wele ko Kogodi Kogodi ye quartier résidence de ye bon ni denmisɛnninw nana sɔgɔma kalan na tuma dɔ la 10 heures ninnu na u bɛ taa ka irrigation don bon denmisɛnninw fɛn o fɛn bɛ na u b'u ka fɛn misɛnmaninw san u fɛ ka na bon o ye 10 heures ni 9 heures waati la u bɛ min dun mais ni midi sera tilelafana yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni an ko u ka taa tilelafana dun a bɛ kɛ degunba de ye n'o bɔra midi u tɛ dumuni sɔrɔ gidɔrɔnda la u bɛ to yaala la u bɛ perdi u kan ka kalan min sɔrɔ u t'o sɔrɔ donc a bɛ kɛ degun ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an nana lajɛ n ko est-ce que an yɛrɛ de bɛ jɔ ni u ka tilelafana ye diɲɛ dugu jɛ o jɛ an jɔlen don ni kalandenw ka tilelafana ye mɔgɔ ka financement tɛ association ka financement tɛ projet ka financement tɛ ne yɛrɛ de b'a bɔ n ka poste kɔnɔ ni n ka sɔrɔ ye k'a kɛ pour u kana na taa yaala dugu kɔnɔ dumuniko gɛlɛya kama a degun kana na don u ka kalanko la u ka kalan sɔrɔli la o de kosɔn kabini an y'a daminɛ san o san ne ka denmisɛnninw kalandenw u bɛ examen kɛ français ani arabu la a fila bɛɛ la u bɛ passer 100% ɲina mɔgɔ o mɔgɔ examen kɛ arabu la u bɛɛ passera mɔgɔ 27 de ye examen kɛ français la ni mɔgɔ 4 tɛ tɔ bɛɛ y'a sɔrɔ ɲina fana san o san a bɛ kɛ ten ka sababuya kɛ u ka kalanko programme ani u ka cɛsiri ni u ka maîtres ka cɛsiri ani u ka jija ani n'u nana sɔgɔma u tɛ bɔ fo wula fɛ kalan ka bila n'o sera so an y'a fɔ denbaw ni denfaw bɛɛ ye ni min den ma se heure la u k'an wele k'an ɲininka
walima u ka an averti den ma se mun na an bɛ se ka ɲinini kɛ pour que den ka taa di a somɔgɔw ma. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Kokodi Yakoro ka sanga ni kalanbila kɛnɛ basigili ye denmisɛnw ka walandadi hukumu kɔnɔ san 2026 min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin k'aw fɔ ka wale ɲumandɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye tiɲɛ kɔnɔ ka dɔnni nafama di kalandenw ma ka kalanyɔrɔtigi yɛrɛ hakili sigi n'a ka kalanyɔrɔ ye foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madana Haidara k'ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Tiɲɛ wulila an kalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ.